jamana taɲɛw o kow a mago bɛ lɔnniya ba minnu na i kuma n'an baara ɲɔgɔnw lamɛnbagaw an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn bilasira o kow la o la sa an tɛna bi taa bila da girinna an m'an senfa ka sabu kɛ waati ba an kɔ o la Amidu ale bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. An bɛ foli se Mali muso bɛɛ lajɛlen ma an Baduru tɔgɔ la ka dugutigi bulon fo que ça change ani yiribakɔrɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ladɔnniya sa k'a fɔ an kɔni an sigira an ka RFM ale don kibaru o golo sanfɛ golo in kan sa an bɛna ale saradaliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka tɛntɛnni kɛ o la sa Amidu bi RFM ale kibaru kɔni o kɛnɛ kan u bɛna boli fɛnba damadɔ o fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ an ye sigi min boloda n'i y'o sigi o bɛna kɛ kalo kura tile 4 n'a fɔ ma ko le 4 septembre Amidu an bɛna walawalali k'o la ka tugu o la sa a bɛ ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ko don tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan n'o bɛ wele k'a fɔ Mali kɔnɔ yan don tɛmɛna tɔnba min n'a bɛ wele k'a fɔ ko USRDA Amidu a bɛ ye k'a fɔ ko ale kɔni nana cogo an ka nin jamanaba in kɔnɔ ale cogora kumana o nɔ kan sa ko minnu kɛra o kɔnɔna na an na walanda bɔ olu ko ninnu na. Amidu an y'a sɔrɔ kunnafoni cari siraw fɛ k'a fɔ k'an ka jamana a kotigi ɲɛmɔgɔ n'o ye bi le général de division Ablaye Mayiga ko a makɔnɔnen don kuma Alizeri jamana kɔnɔ Amidu o de la an na hakili jagabɔ kɛ o ko ninnu kan ou bien an na laseli kɛ o ko la an k'a fɔ ten sa. An filɛ nin ye nin kaloba min kɔnɔ nin kalo in kɔnɔna na a bɛ fɔ ko janjow kɛra wulikajɔw kɛra tako 3 i bɛna ye k'a fɔ o kɛra nin kalo in kɔnɔ n'o ye mois d'août ye tuma o kalo in tile 22 le 22 Amidu bi ye le 24 ye a bi ɲɔgɔndɔnya de la a bɛ ye ko kɛra Mali kɔnɔ dɛ awe Amidu an na dɔ fɔ o la ka fara o kan kibaru misɛn minnu bɛ yen an na cogobali kɛ olu la ka kumana olu sarada an ka bidon kibaru o golo sanfɛ ka sɔrɔ ka laseliw tugu olu la minnu bɛ tali kɛ kibaruw jɛlen na Amidu olu ko ninnu kun kan. Amidu an bɛ foli ani tan ni si ma yira k'a fɔ sa ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ ale kɔni Bajɛnɛ ka lɛfɛ tɛmɛnen Amidu a kɛra wasa ye ka sababu kɛ laseli minnu bɛ kɛ an b'a jigiya k'a fɔ maa caman bɛ yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ min fɔ maaw ɲɛna dɔrɔn o ye nin baara in baraji foyi t'a la n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ a la parce que aw ka jamana ninnu ni y'an ka nin jamana ninnu ye cɛ an ka da la k'a fɔ ko laseli ɲuman a dɔ la k'a kɛ ka cari yɔrɔ jan k'a kɛ tuma bɛɛ de façon globale et permanente n'o tɛ an ka jamana ninnu ma nɔgɔn dɛ o de kama an b'a ɲini maaw fɛ an bɛ fɛn o fɛn boloda a ka ɲi tiɲɛ don ni min ɲɛna o kan ka fɔ mais a tɛ bɔli kɛ a ka ɲi
cɛ bo fama sama hadamadenw jɛlen jama bolola tulu o de b'a mun diya nka an ka jamana ninnu kɛra jamanaw de ye i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛko sɛbɛko b'a yɛrɛ de dɛmɛbaga t'a la walima ni dɛmɛbaga b'a la a ka dɔgɔ o jamana k'a ye ko kuma bɛɛ b'a don ye ka kule o y'a yɛlɛma i tɛ ka kule ko yɛlɛma ayi a bɛ an ka jamana ninnu to jamana ye wa i b'a ye ko ni jamana in a ko o ko bɛ sigi sen kan a ko o ko bɛ ɲa walima i bɛ fɛn fɛn a kɔnɔ ko maa bɛ se k'i kun kɔrɔta a kɔnɔ maa damadɔni ka ko kelen don nin kɛra jamana ye kabako jamana ba o de kama an ko an bɛ nin waleya minnu kɛ tan an bɛ nin wulikajɔ minnu kɛ a bɛ don an ka naamu hukumu de kɔnɔ c'est une journée culturelle le 4 septembre est une journée culturelle. Vous savez, la commémoration de ces différentes dates rentre dans le cadre de nos activités culturelles. Ameni madame nous taname boro boak ka sigu kak ka kola be akono ka don ka be talike anga jamana namu la culture. Mais de culture yele no en fait ko sira munga no e namu ko e oye a foli sin a foli ko de ni foli bala wata ni duni mi foka ka bala foka ka domilita ni ko 22 flane 22 na to flane 22 kungu kumun konna na kunga kanneno anga si sugu kura kono kata cɛw ni musow lajɛ minnu kelen don ka wuli k'u jɔ ka dilanni kɛ ka bɔ nɛgɛ la a ka kan ka wuli ka taa se musow ma minnu bɛ ka dilanni kɛ ka bɔ bɔgɔ la ka se bolola baarakɛlaw ma u ka baarakɛyɔrɔw la ka se sɛnɛkɛlaw ma ka se mɔnnikɛlaw ma ka se jagokɛlaw ma ka se baganmaralaw ma ka se jamana den bɛɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ lakana tigilamɔgɔw jamana den kunnafoni dibagaw a mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko la ko min tɛ sariya sɔsɔ ko ye se kan ka kɛ nin den bɛɛ lajɛlen ma 22 hukumu kɔnɔna na ka sabu kɛ n'i y'a mɛn ko 22 kana siga la a baaraw kɛra dɔw fɛ cɛw ani musow minnu y'a ye ko an bɛ se ka an yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔ ko an bɛ se k'an yɛrɛ ta ko an ka mara ka sigi an ma ko an ka bɔ jɔnya la n'a ma ɲɛ a ka mara kan ka sigi aw ma mara kɛko ɲuman o kan ka lɔn aw fɛ jamana bɛ labɛn cogo min na o kan ka se ka dɔn jamana kɔnɔdenw fɛ a dɔ la 22 septembre ninnu hukumu kɔnɔna na wulikajɔw kan ka kɛ yaasa ka laseliw kɛ jamanaden fanba o ka kɛ ko ye o ka kɛ maaw ye minnu tulo bɛna don laseliw la min bɛ se ka to u bɛna lakuruli kɛ u hakili kɔnɔ ka fɛn dɔ lakuru ka bila u dusukun kɔnɔ min bɛ k'u sɔnnɛmɛna ko ye ka k'u hakilina ko ye n'u bɛ sɔn k'u yɛrɛ di k'o sinsin k'o jidi mais an ka nin jamana in a bɛ gɛlɛya k'a fɔ o ka se ka sira sɔrɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw tigɛnkan ye min ye o de ye ko ni jamana ko in tɛ tiɲɛ wa o ma dɛ walima u ka lama kɛra min ye walima u ka dalilu kɛra min ye o la dɛ o de ye ko n'i y'a kɛ o kɛcogo la ni jamana in ye a bɛ don ko i ta bɔnɛ o kɛra ne ye e na kara ye e na nere ye ni jamana in a ma nɔgɔn dɛ o de kama an b'a jigiya k'a fɔ ni sigi minnu bɛna kɛ a bɛ bila dɔfɔ fana minɛn kɔnɔ bawo den min tɛ a ka jamana kunun dɔn
Amidu ni ko kana kuma ka jamana bika ko ka hakili jagabo ka jamana shini ladan ta te se tuma min a bɛ k'a dɔn ɲɛna ko an bɛ ka wa ɲɛ dɛ maa min tɛ ko ani ɲɛ yɛrɛ dɔn maa min tɛ sini dɔn ka bɔ bi la o tigi bɛna sinikɛnɛ de dɔn ka bɔ bi la kɛcogo foyi t'o la o de kama i b'a ye k'a fɔ ni jamana in den fanba u bɛ boli dibi-dibinin ko misi-misinin ko den juguyanin ko kibaruyaw de nɔfɛ mais lɔnniya min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dusukun fɛrɛ k'u hakili kɛ hakili ye min bɛ kunu c'est-à-dire ka hakili kɛ ni ma ye o de kama sa i b'a sɔrɔ i b'a baalikutɔ de sigilen ye baalikutɔ sigilen gɛrɛ na koyi Amidu ne ko go ne bɛ ɲininkali kelen kɛ ne ko n go n bɛ ɲininkali fila kɛ i bɛ baaliku de y'i bolo i b'a faamu k'a fɔ ko foyi tɛ ne kunkolo kɔnɔ o baaliku de fɛnɛ filɛ nin ye dɔ den de dɔnnen m'o ma ye olu ko o jɛ kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ woloden dɔ fɛnɛ b'olu bolo k'olu k'o lamɔ ye ko o denw lamɔlen ko olu kana se ka ko dɔ ɲa o bɛ se ka ɲa Ala ye masa ye nka a dɔ la cɛ an ka jamana in ma nɔgɔn dɛ Amidu ale bɛ fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ an bɛna dɔɔnin dɔɔnin Amidu nin b'a to an ma hakili bila ka taa fo kunun na n'i y'a ye ko bi sera kunun jumɛn wa kunun latigɛ ko ɲuman kana siga la a sababu o bɔra cɛw la o bɔra musow la minnu nan'u jɔ kala faso ye o siratigɛ la a fɔlen don an bɛ k'an sɛnsɛn ka taa kalo kura tile 4 le 4 septembre nin kɛra don ye don min ni a nana ye k'a fɔ ko Ala ye Amadu Seyidu Tarawele di Amadu Jikɔrɔni wele ka taa ka nɛmaw la nin cɛkɔrɔba a ye jɔyɔrɔ caman de ta Mali kɔnɔ ka jɔ jɔda caman n'a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu nana kɛ maa ye minnu ka wulikajɔ fanga bonyana ale yɛrɛ nana kɛ maa ye Ala y'a sɔn hakili la k'a sɔn galabu la a kɛra ko caman seere a sɛbɛnniw kɛ sɛbɛnnikɛyɔrɔba min tun bɛ Mali bolo n'u bɛ wele ko librairie populaire cɛw ɲɛmɔgɔba kun don ni olu bɛ sɛbɛnniw kɛ k'a lakoro Amidu o siratigɛ la sa olu ka fanga a nana tiɲɛ fanga in tiɲɛnen a ye san 10 o de kɛ kaso la jamana kɔrɔn fɛ o latɛmɛ cogo min na Amidu o latɛmɛ cogo tɛ juguyara u ye sɛbɛnni kɛ o la n bɛna min f'i ye k'o to kaso cɛjugu kɔnɔ n'u tun bɛ sɛbɛnni kɛ u tun b'a dogo de dɛ n'u tun bɛ fɛn kan ka sɛbɛnni kɛ k'u b'a labɔ ka se diɲɛ mɔgɔ ma cɛ kana siga la tuma min na u bɛ kaso la yan o y'a sɔrɔ maaw dɔw wulilen don k'u jɔ Faransi k'u dɛmɛ dɔw wulilen don k'u jɔ Gana k'u dɛmɛ o y'a sɔrɔ u dɛmɛni Mali kɔnɔ yan don o ma nɔgɔn dɛ Amidu n ko ni n ko n bɛ Mali dɔfɔ fɔ n bɛ miiri quoi n ko ɲɛfɔcogo jumɛn b'an ka nin dɔfɔ in na de o de kama i b'a ye dɔfɔ min ka di Maliyɛn ye o ye ko Sunjata tile bon Sunjata tile fɛnɛ n'o dɔfɔko bɔra o ye fɛn fɛn mɛn o la ko Jirasu
Amidu sirani jamana ni. Ne mana ye k'a fɔ ko minnu kɛra nin waati ninnu kɔnɔ n'i ko k'i b'a dɔ fɔ bɔ kana siga la i bɛ dɔ lamɛn dɔ bɛ k'an lamɛn sisan a jɔrɔlen don Sidiki na mun fɔ bawo a b'a ye n'i ye sira fara dɔrɔn n bɛ don olu ka du kɔnɔ sisan dɔ sigilen don k'an lamɛn a b'a ye ni ne ye sira fara sisan n bɛna don u ka du kɔnɔ a mɔkɛ ka kojugu dɔ a mɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ u b'a dɔn sisan ni n ko ko n bɛ tapi gosi dɔrɔn cɛ n bɛ taa yɛlɛ ale mamuso dalen kan bɔn ne mana miiri ko jamana in denw to olu fɛn ninnu dɔn wa ka tila k'an ye tugun o ko kelen o de bɛna tɛmɛ u ɲɛkɔrɔ don o don u b'o ko kelen de kɔnɔ ye ne b'a ye k'a fɔ cɛ denw a ka kan ko dɔ ka ɲɛfɔ sisan Modibo Keyita ka ɲɛnamaya banna ban cogo min na a kɛra ka maa minnu bolo ni olu o don tun y'a kɔlɔsibaa ye ni olu dɔw y'u ka kafaw bɔ o kafa kɔnɔ kuma don dɔ yɛrɛ tɛmɛna u lakalila Amadu Sedu Tarawele Amadu Jikɔrɔni fɛ kafa bɔbaga ma kɔlɔlɔ min sɔrɔ Amadu Jikɔrɔni yɛrɛ wulila fanga la ca Amadu an taara o kiri kɛ o wuli ka jɔbaw kɛ o ma nɔgɔya dɛ wa a bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi Mali dɔ fɔ a bɛ nin minɛn de kɔnɔ o de kama ne k'i ma e t'a dɔn ko mɛlɛ bɛ malidenw ɲɔgɔn cɛ f'i ka kɛlɛ kundama walima f'e ka kodɔn ka se kundama dɔ ma ni e yɛlɛnna yiri sanfɛ walima ni e yɛlɛnna yɛlɛna sanfɛ ka ko lajɛ duguma i bɛna da la k'a fɔ ko fɛn bɛ duguma ko a ɲuman man ca a ɲuman man ca dɛ jamana si tɛ kɛ ta gansan ko dɔ bɛ yen o la an ko malidenw ma ni sigi in bonya kama min ɲininen don mɔgɔw fɛ o de ye k'u ka dɛmɛ kɛ yaasa an ka se ka kɛnɛ fɛrɛ kunnafonidilaw ka caya a ka lacari fa bɛɛ fɛ baw tile kelen baara don saraka baw du kɔnɔ sɔgɔmada o sɔgɔmada kelen an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ arajo wɛrɛ fɛn min na wulada fɛ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Amidalayi kaburu dɔ la mɛ Amidu yanni an bɛ se yen sa o y'a sɔrɔ an bɛ ka ko ta kelen kelen u si ka dɔn ninnu sababu la jamana in ka dɔn a denw fɛ a den bɛrɛw Amidu ale bɛ fiɲɛ ɲuman se kɔrɔ. Amidu an bɛ k'an sɛnsɛn ka taa don kɔfɔlen ma o hukumu kɔnɔna na sa a kanunen don faso in den bɛrɛw fɛ u ka u niyɔrɔ di u k'u ka dɛmɛ jɔ nin kɛnɛ in ye o la dɛmɛ bɛ kɛ fɛrɛtɛ min na o ye 79 08 36 34 79 dɔkolo ani seegin n'o ye 0 ani 8 30 ani 6 30 ani 4 Amidu. Amidu hali bi fɛn bɛ tali kɛ nin wulikajɔ in na a yira k'a fɔ ko baaraw dɔ de kɛra an ka nin maa ninnu fɛ maa minnu ni a bɛ ye ko olu nana jamana bɔ farajɛ jɔnya kɔnɔ ka a di an ma ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin an ma yɛrɛma hɔrɔnya bonyana minnu bolo olu bonya mɛ yɛrɛma hɔrɔnya ma kɛ minnu kunkilenna ye olu dɔgɔya k'u buruja k'u fitiriwaleya o siratigɛ la sa a bɛ ye k'a fɔ ko an balimakɛ n'o ye honorable Cɛmɔgɔ Jara a kalifala ale la n'o ye baara ye min bɛ tali kɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin i bɛna ye k'a fɔ baaraba minnu ni olu bolodara a dɔ la a y'a ta a kɛra sigida baro ye bi sigida 7nan Amidu an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ min sɔrɔla baara kelenw na jamana in a sigibaa fɔlɔ fɛ an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan
La réalisation sous la Première République, partie 7. Baraba Munkera, Mali, Kambe Folo, Irefe, et Sigida Wulumvlanai. Socoram, Société de construction radioélectrique, montage et négoce d'appareils électriques ménagers radio et climatiseurs. Nin tun ye cakɛda ye Modibo Keyita a n'a jɛw ye min lada n'a ka baara tun bɛnnen bɛ ka arajo minɛnw sogolo ɲɔgɔn kan ka se ka a minɛnw minnu fana kan ka jago olu jago fo ka taa se sa a bɛ fɔ min ma radio électrique n'o ye kuran ma minɛnw wɛrɛw ye arajo sugu ta sira fɛ ménagère fo ka na se muso bɛ se ka se fɛn minnu ma sokɔnɔnaw na ba bolola baara misɛnninw kɔnɔna na olu minnu bɛ sisan ni olu bɛ se ka labaara ni kuran ye olu n'a ɲɔgɔnnaw radio fo ka taa se radio yɛrɛ ma n'o ye jɛnsɛnda ye et climatiseur ani sumani minɛnw malikaw an ka ɲinini kɔnɔ an kɛlen ka wuli ka se maa o maa u nana yira an na k'a fɔ a bɛ fɔ telefɔni min ma ko Samsung bibi in na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o la ni Kore jamana de bɛ a dilan ko a technologie tun bɛ Mali kɔnɔ ni arajo ye sira de fɛ mais Mali tun b'a labaara arajo ko sira de fɛ mais a bɛ ye k'a fɔ sa Koreyɛnw ni Modibo Keyita ka tigɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔ u nana ni technologie in sɔrɔ mais olu y'a labaara gwelengwele sira fɛ n'o ye nɛgɛjuru sira ye bibi in na a lawurutilen bɛ u bolo kosɛbɛ n'u bɛ ka diɲɛ minɛ ni a Samsung ye hali bi Mali denyɛrɛla faw u nana min di malidenw ma ni o kɛra an ka indépendance yɛrɛ tɔnɔ ye o usine o dɔ nana wele sa k'a fɔ ko UNICOP o dalaminɛ de ye Union nationale des coopératives n'o ye coopérative ni hakili la théâtre caman na mɔgɔw ye coopérative tɔgɔ mɛn n'o ye cakɛda min ka baara kun bɛnnen don suman tila ani ka suman gɛrɛ suman yɛrɛ dunbaw la fo ka taa se ka se k'a kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ cogo min na coopérative ka baara kun bɛnnen don o ma olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba k'a kɛ Union nationale yɛrɛ ye walasa jamana yɛrɛ kɔnɔna na non seulement suman a sɛnɛni nɔgɔyaw ni minɛn minnu kan ka se k'o kɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen lasabatira suman yɛrɛ a bɔlen kɔfɛ a lasago ni a baara kɛ a kɛlen a bɔrɛ kɔnɔ sa a bɛ se ka gɛrɛ a dunbaw la cogo di a bɛ di cogo di malidenw ma o tuma baara cakɛda fana sigira ka o baaraw fana lasabati Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Modibo Keyita a ka baara don hali bi sa Mali denyɛrɛla faw u nana usine de chasserie de sang o usine tɔgɔ kun dara da la a bɛ ye sa k'a fɔ sa san jamana kan u nana cakɛda boloda in sa cakɛda min ka baara o kun bɛn bɛ saki minnu bɛ yen sa n'an b'o dilan n'o ye an bɛ minnu don an kɔ la an bɛ bala minnu don an kɔ la fo ka taa se sa chassew n'o ye mana chasse ninnu minnu b'an bolo bi donc o sakiw ni chassew u tun bɛ ni usine in min tun bɛ san n'u b'a wele ko da ale ka baara o tun bɛn bɛ nin n'a a ɲɔgɔnnaw de ma usine tɛ farako Mali tun b'a ka te yɛrɛ dilan koyi a bɛ ye k'a fɔ maliyɛn kɔni ka te ko tɛ tulonkɛ ye kana siga la fiyewu Modibo Keyita a tun ye nin bɛɛ lajɛlen miiri o tuma kana siga la dɛ usine de te farakɔ te Modibo Keyita a tun ye usine dayɛlɛ min tun bɛ se ka n'a tun tora sen kan hali bi a bɛ k'a fɔ sa san tun b'a sɔrɔ an bɛ wari min ladon te la wali jamanaw kɔnɔ o tun bɛ to Mali de kɔnɔ hali bi malidenw Modibo Keyita a ye baara minnu kɛ les entreprises et les sociétés et entreprises d'État a ye baara min kɛ cakɛdaw ani fo ka taa se a ye baara yɔrɔ minnu dayɛlɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ ka kuma olu de kan dɛ an tɛ ka kuma fɛn wɛrɛw kan a ye siraba minnu da olu bɛ yen a ye kɛlɛ minnu kɛ diɲɛ bunakun kan olu bɛ yen a ye ko wɛrɛ minnu kɛ olu bɛ yen mais a ye cakɛda min dayɛlɛ an b'o de kan hali bi an ma don ko wɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ hali bi Modibo Keyita n'a jɛ u nana entreprise jumɛn di Mali ma u nana fɔ nin ma sa ko ACM n'o ye ateliers et chantiers du Mali n'o ye bololabaara degeyɔrɔ ani bololabaara minnu bɛ yen n'i y'a dege a baara yɛrɛ kɛyɔrɔ u nana nin cakɛda ladan k'a di malidenw ma o de ko les ateliers centraux de Malakara n'o ye Marakala bololabaara degeyɔrɔ caman ba minnu filɛ nin ye a bɛ k'a fɔ Modibo Keyita ka sɔrɔw don fo ka taa se compagnie malienne de navigation
n'o ye jigankulu ninnu olu bolili cakɛda min sigira o kama ale fana bɛ don atelier in kɔnɔ fo ka taa se usine de bois de Narena n'o ye Narena yɛrɛ cakɛda min bɛ yen ni a ka baara kun bɛnnen don yiri yɛrɛ labaarali ma ale bɛ don o miirina fana kɔnɔna na ni an b'a fɔ o cakɛda ma k'a fɔ ko ACM n'o ye atelier de chantier du Mali. Hali bi sa Baba Moribo Keita a n'a jaw u nana mun di an ma tugun o de nana wele sa k'a fɔ ko BMCD o de welela sa ko Banque Malienne de Crédit et Dépôt o ye Mali yɛrɛ tɔgɔlajɛbu ni ale ka baara o tun bɛnnen bɛ sa ka juru don malidenw na minnu mago bɛ juru la walasa baaraw bɛ se ka taa cogo min na yɛrɛ taw yɛrɛ kunkelen saraw fɛ u bɛ se ka yiriwa cogo min na fo ka taa se sa ni bi i ka wari yɛrɛ mara i bɛ se ka taa mara o banki la donc a bɛ k'a fɔ sa Moribo Keita nana nin banki in boloda ni b'i fɛ ka taa juru ta ka baara k'i yɛrɛ ye i bɛ taa juru ta banki la wa ni b'i fɛ k'i ka wari yɛrɛ mara i bɛ taa a mara banki la ni tun ye sigida 7 ye ka bɛɛ Amiru bi ma ko bila ka kɛ dɛ ni tun ye Mali kunun baaraw de Mali kunu an kɔrɔ yan bon an ni ko kama yɛrɛ ta cɛ an ko kama yɛrɛ ta Moribo ninnu ko o la a tɛ ɲa ko f'an ka kalan kɛ Maliyɛnw dɔw juguya ko munna u ko k'olu ka kalan kɛ u ko kalan an b'a kɛ bawo an ni diɲɛ donna ɲɔgɔn na an ye dɔ sɔrɔ o don ɲɔgɔn na siraw fɛ wa an yɛrɛ k'an jija k'an taw lakuru ka se ka bɛn o diɲɛ don ɲɔgɔn na kuraw cogo ma o la Moribo ninnu nana kanu k'a fɔ u bɛ yɛlɛma don kalan kɛcogo la min tɛ lajɔnyali kalan kɛcogo ye l'école coloniale. Les réalités des écoles pendant la domination coloniale ne sont pas forcément compatibles à la réalité culturelle des peuples dominés. Donc, la journée bina ni kalan dɔ ye min ni an n'an ka ko taabolo tɛ kelen ye. O la k'an kana ban kalan ma ko bawo ko walifɛn don ko fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ min b'a to janfa minnu donna a kɔnɔ an ka yɛlɛma don olu janfaw la k'a kɛ kɛcogo la min ni an m'an yɛrɛ ye kɔnɔ n'a bɛna an danpe sigi an ma la réforme de 1962. Maliyɛnw ko k'o tɛ kalan Baba Moribo Keita ale n'a jɛw u mago bɛ jamanaden caman ka kalan ka bɛn ni diɲɛlatigɛ ko kuraw ye u y'a kɔn k'u kɛlɛ a dɔw la dɛ bi a dɔw ka du kɛra maa lafalen du ye setigi du ye ni o kalan de ye dɛ nka o n'a ta o ta digi min kɛra u kan ko yaasa u ka kalan sira ta o digili min kɛra o dimiya b'u la u b'o kuma de lase bi hali kalan sɔrɔlen kɔfɛ k'u ka du ɲɛda yɛlɛma an bɛ don ɲini fɛnɛ jateminɛ Mali sosigi la ko ne bɛ Maliyɛn dɔn dɛ an bɛ dun b'a dɔn n ta tɛ ko n bɛ balo caman koyi n b'u dɔn ni an bɛ don jɛlɛ kɔnɔ karamɔgɔkɛ u ma Moribo ninnu to yen waati min na u ti ne to yen bawo Moribo ninnu ye min kɛ u ye e tɛna se k'o kɛ hali yɛrɛ ye dugukolo kɔ kan e tɛna se k'o k'i kabila ye e tɛna se k'o k'i fa ye e tɛna se k'o k'i ba ye e tɛna se Moribo ninnu ye min kɛ Mali ye dugukolo wɛrɛ bɛ da ka diɲɛ wɛrɛ da e tɛna se k'o ɲɔgɔnna kɛ dugukolo kɔ kan o ma to yen jango min n'o di ma kelen kelen parce que Hamidu a yira k'a fɔ ko Honorable Cɛmɔgɔ Jara fɛnɛ wololen don kɛnɛ kɔnɔ
Donc il fallait le 4 septembre là ka fara kunnafondila caman ka minnu mina ɲiningaliw de kɛ babu gɛlɛnw de bɛna kɛ jaabiw de bɛna kɛ dɛ amidu a dɔ la a bɛ se ka siri tigɛ ka bɔ denbɛrɛw la a dɔ la a bɛ se ka kunnasiri bɔ maa caman na o kunnasiri minnu bɛ juru bɛ tigɛ dɛ kunnasiri juru minnu bɛ tigɛ dɛ o de bɛ jamanadenw dilan k'u bɛn jamana koɲɛw ma n'o tɛ n'o ma kɛ foyi tɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ fana bɔra dimi ani juguya kuru la amidu a bɛ ye ko ninnu ye nin cɛsiri ba in kɛ n'a fɔ Honorable Cɛmɔgɔ Jara bɔra k'a fɔ cogo min na nin ye baro a ta ko 7nan ye an b'a la ka taa o baara minnu kɛra kɔnɔ amidu ninnu an ye tile joli an bɛ k'a da ɲɔgɔn kan ka taa a bɛ taa o a bɛ taa o yɛrɛ ko an ye san 80 ani san 5 de kɛ farajɛ jɔnya kɔnɔ ni si kun tɛ yen ni pɔri kun tɛ yen maa kalannen tun ye maa joli maa kalannen tun ye maa joli maa kalannen tun ye maa joli de o ka dɔgɔn ni sɛbɛn dɛ maa bɛ kɛ cogo di o la san 80 o mara kɔnɔ fɛn ma se ka kɛ a yera ko san 8 mara kɔnɔ gɛlɛya sugu bɛ kɔnɔ nin baara ninnu sigira sen kan ale bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ ka ye k'a fɔ ko ko maaw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la hali bi koyi ko an sɔnna ka kɔni min kɛ ko ka taa deriya la dɛ k'o de nana ni an ka ko bɛrɛ tiɲɛni ye mais kabako kɛra min ye ni an bɛ ka maaw labɛn m'u ka faamu ko kuma ninnu bɛ taa dɔɔni de komi si baara de don an bɛ taa n'a ye dɔɔni quoi tiɲɛ Modibo ninnu minɛli ye nka u minɛlen kɔfɛ u ye fɛn minnu ladilan n'o bɛ se ka faso nafa olu ka tunu an bɛ don ko wɛrɛ dɛ ka ba fa ka kili cɛ n'o si la tunu ye tiɲɛ ka kɛ Modibo ninnu minɛli ye nka u sera ka yɔrɔ minnu ladan faso jama ka dɛmɛ ni faso jama ka wulikajɔ ni jamanadenw ka cɛsiri kɔnɔ jamanadenw jeli de kɛra k'a ladan o bɛɛ cira k'o lada Modibo binnen kɔ awɔ kɛ an bɛ don Modibo minɛlen kɔ Modibo ma minɛ t'a dɔn 68 wa 1980 a fɔ ko an tɛ se k'an yɛrɛ mara ko anw ni yɛrɛ mara man kan k'an ka lɔnniya ma s'a ma ko a danbe t'an na wa ko an bɛ ka doni min da jamana kunna ko jamana tɛ s'a kɔrɔ o hakilina de nana ta k'o yanga o wele k'a fɔ ko ka wele ko fɔ ko programme d'ajustement structurel nin cakɛda ninnu bɛɛ tun bɛ jamana de tɔgɔ la wa jamana tun bɛ nin cakɛda maa ninnu bɛɛ sara n'a fɔ jamanadenw fana minnu tun bɛ baara k'a kɔnɔ olu fana ka wulikajɔ de tun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ kɛ jamana ye yɛrɛ sa k'a fɔ ko Modibo ninnu binnen kɔ san 12 u nana nin cakɛda ninnu fana nɔ kan u kari k'u da ko bawo ko o cakɛda ninnu nɔ kan ko jamana bɛ ka jamanaden minnu ta k'olu sara ko ka girin jamana ma ka taa sɔrɔ a cakɛda ninnu a tɛna fɔ ko maa dɛsɛlenw de sigilen don ni jamana bɛ k'u balo dɛ komi n'a fɔ an b'a ye cogo min na Faransi hali bi maa min tɛ baara la maa dɛsɛlen i b'a sɔrɔ sara dɔ b'i ye i b'a ye Faransi bi den e kɔni ta don i fa ta don dɛ mais jamana kɛlen don ka hakɛ bila den bɛɛ lajɛlen ye n'o ye allocation familiale ye maliden caman bɛ farajɛ la u kɛlen don ka kabako la maga Mali kɔnɔ yan nafoloko ta fan fɛ u ka sara wari tɛ dɛ hakɛ min bɛ sara u denw kunkɔrɔ o nafolo a dɔ la i b'a sɔrɔ caman bɛ k'i jɔ n'o de ye yan caman bɛ ka ko tilan n'o de ye yan u bɛ ka baara min kɛ u wɔsi la o kɔni kɛlen don u ka so sara n'u ka ji sara n'u ka yumɛ saraw de ye nka ka se ka dɔ bɔ k'a da kɛrɛfɛ hakɛ min bɛ sara u denw kunkɔrɔ a donni ma a yelen don k'a fɔ ko an ka jamana ninnu
jamana min den man ca an tɛ maa miliyɔn duuru bɔ o maa miliyɔn duuru la ka cɛkɔrɔba b'o la ka musokɔrɔba b'o la ka banabaatɔ b'o la o jamana den kɛnɛ-kɛnɛni o donni ma o tun ye miliyɔn joli ye o tɛ bɛrɛ ni si bɔ an mago bɛ kalan ka kɛ ka cari ka kalan kɛ ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ labɔ an mago b'o la waati min na jamana mago bɛ waati min na k'a jɔ ni jamana kɔnɔdenw ye ka waati ni na tɛmɛ parce que ka sabu kɛ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ farafarali kana kɛ mɛ min fiyɛna sɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ kalan tɛ yen maaw tɛ se ka kɛnɛya kɔrɔ Camilo an ka taa ji min kana quoi parce que il faut k'an ka dɔ fɔ a ko la quoi c'est il faut k'an ka dɔ de fɔ quoi mais mɔgɔw tɔɔrɔ la mais an tɔɔrɔ la an ka taa ji min kana bɔ